Bisimila hôtel Lafia la Nico hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ
Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Araba mars kalo tile 25 san 2026 aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma jani sugandili la yaasa ka se ka ka kibaruyaw sɔrɔ so min binna a maa sata kɛra maa 6 ye nin waati in na kunungo min ye faso ka kunnafoni gafeba ye n'o ye lesɔri ye ale ye ɲɛfɔli kɛ a la a ko bɛ cogo min an n'an da don o la min ye so in yɛrɛ sa a yira k'a fɔ min baara yɛrɛ kun kalifalen don min na maa mun fatura ale yɛrɛ bɛ o la nin waati in na basigibaliya Kayi sira kan Kayikaw kɔni kɛlen don k'a yira sa k'a fɔ ko fo i k'i bugunatigɛ falen n'o tɛ Kayi Bamako kɔni bamancɔle kɛbaaw mana i minɛ a bɛ gɛlɛya i bolo sogoko gɛlɛya a bɛ ka se Bamako kɔnɔna na 200 o farala ka min ye feerelikɛlaw olu y'o yira dumuni feere yɔrɔtigiw a kɛlen don degun ye olu bɛɛ lajɛlen bolo Mali ni Autriche ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sa Ablaye Diop ale ye Autriche maaba dɔ bisimila kunungo ka lasigiden ɲɛkɔrɔ baaraw kɛra tuma an na don la Seko ni Dongo ani kɔnɔna maa min taara ka kɛ nin kalo in denfa ye n'o ye Magman Gabriel Konate ale ye barosigi kɛ kunnasini ko kɛrɛnkɛrɛnna kalanso min bɛ n'o ye ENI ye Mali yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta so min kɔnɔna na sa an ka kanw olu jɔyɔrɔ kuma ye tali kɛ o la bankasikaw ko basigi bɛ ka na olu fɛ yen sokurusi min bɛ kɛ samɛ hukumu kɔnɔna na o sera ka kɛ polisiw fana y'u ka samɛ kɛ u ka direction ba kɔnɔna na APDP maa 7 jɔnjɔn dira olu ma jamana ɲɛmaaw fɛ Bedi Jakite ale bɛ o jɔnjɔn sɔrɔbaw la ale ye commissaire ye APDP la an na tila k'an da don a kibaruya tɔw la farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sa Coupe du Mali ɲɛbila ndolantow la Falaye aw ka tɔn 2 bɛ binna han Kayi équipe 2 bɛ binna Kayi bɔlɔntan fana kɛra aw fɛ yen a tɛ se ka fɛn k'aw namarala dɛ a kɛra Kayi ye aw cira ye aw bɔra la ye anw seko kɔni bɛ ka taa ɲɛ Tumba ko ale degun sɔrɔ kunungo Falaye i b'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo mangɔnɔ kɔnɔna na o tun ye Tumba dɛrɛndɛrɛ ka bɔ n'a ye ka taa bila kan wɛrɛ kɔnɔna na a ka lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ tuguni kunu procureur y'a yira sa k'a fɔ ko bana cunnen dɔ binn'a kan u y'a ta ka taa n'a u bɛ ka taa furakɛ Detroit Dormuzu ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la Iran ko k'a dayɛlɛlen don maa ye maa minnu tɛ kɛlɛ kɛ u tɛ balawu kɛ u tɛ sitanɛ kɛ olu bɛ se ka tɛmɛ ka t'u ka tajiw ta foyi tɛ u sɔrɔ nka ni maa min kɔni b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ k'u tɛna jɛn n'a ye olu kɔni ka tɛmɛ nka tɛmɛkan in maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko dollar wari miliyɔn 2 o saraliko kuma b'a ko hukumu kɔnɔna na nka Irankaw yɛrɛ y'o ko nkalontigiya nin waati in na an na tila k'an da don o ni kɔkan kibaruyaw bɛɛ lajɛlen na a bɛ se k'a faamu cogo min na nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na.
Falai Francala fanga ɲɛmaw u sɛmɛbere dɔ o ye Kiri ye. Kiri bunakun kan u ye yɛlɛma caman kɛ nka min ye jamanakuntigi Asimi Goyita ye Falai ale yɛrɛ ko ale bɛ terrorisiya faamuya ni dunkojuguya ni yuruguyurugu ye. Maa kelen o ka maa 100 maa bayiri ka niyɔrɔ dun kilaw k'i sigi ni a ye a kɔrɔlen fara kura kan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u ka Kiri u ka taa fɛ Falai kɔrɔlen ko hukumu kɔnɔna na sango a bɛ fɔ min ma ko paramufu ni ale ye kɛlɛkɛminɛn feereyɔrɔ ye ni ale ye blindéw feere an ka jamana ma san 2015 san o Kiri kun daminɛna sango Kiri in kɛnɛ ka sa a yera k'a fɔ sefa wari miliyari 30 o de dilakira jamana na san 2015 kɔnɔ min ye maa mafalen 17 olu tɔgɔ fɔlen no waleya in na Bubu Sise ale tun ye sɔrɔ minisiri ni jamana ka minisiri gale ye cɛman Iber Kulubali Mamadu Igor Jara olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ gafe in na n'o ye paramufu Amrayar ye Kiri min bɛ sen na waleya in a nana cogo di Mali jamana ale de y'a ye sa k'a fɔ ko min y'a ka maramafɛnw ye a n'a ka kɛlɛkɛcɛ olu bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogo min ale ye sugubulon dɔ sigi sen kan san 2015 minɛnw ko bɛ se ka ta cogo min na ka di Wolomasiri Taba ma ka se ka baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale tile la o la nana ye k'a fɔ sa ko jalakili nana ye sɛbɛn in na baara doncogo la ko yuruguyurugu yera a la minɛn kelen san sɔngɔ taara kɛ fo siɲɛ 3 siɲɛ 4 faranga ye min ye yɛlɛmaw ye ani minɛnw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ma di Kiri min dayɛlɛla sango décembre kalo la san 2025 o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dunkojuguya ni yuruguyurugu min yera ko in na a ko ka se ka dankɛnɛmaya maa minnu nɔ minɛlen no ani maa minnu sen t'a la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta n'i bila dɔn o waleyaw olu sigira Bubu Sise premier ministre kɔrɔ ale tɔgɔ bɛ bɔgɔ jeninen kan Mamadu Igor Jara sɔrɔ ministre kɔrɔ cɛman Iber Kulubali min ye Wolomasiri Taba ka ministre kɔrɔ ye Babaliba BMS o directeur kɔrɔ min ye général Bemba Keita ye ale tun ye Wolomasiri Taba ka dagatigi a waati général Musafa Darabo ale tun ye Sɔrasiw ka minɛnko ɲɛmaa ye colonel major Nuhu Dabitao ka taa se colonel Wahabu Ture ma ale ni an ka sɔrɔ minisiri kɔrɔ n'an ka Wolomasiri Taba ka minisiri kɔrɔw olu caman tɔgɔ bɛ nin ko in na sɛbɛn in a kun taara kun fɔlɔ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka Kiri baaraw kɛ min ye Kiri yɛrɛ sera a tigɛyɔrɔ ma waati min ye Kiri so maaw ye u y'a yira ko ka baara ɲɔngiri ko sabula kunnafoni minnu dira olu ma a bɛɛ lajɛlen ma dafa bugunatigɛw ale ni kibaruya minnu n'u y'olu sɔrɔ u tɛ se ka danganiyaw kan k'a fɔ k'u bɛ Kiri tigɛ ka maa ɲangi walima ka maa labila o la sa jɔli kun kɛra février kalo tile 6 k'a yira ko ka ko in ɲɔngiri ntɛnɛn tɛmɛnen Kiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko baara ko k'a daminɛ kura ye min ye chambre criminelle ye n'o sigilen don pôle économique maaw tɔgɔ la ka se k'olu ka Kiri kɛ ale tun ye laɲini min kɛ yaasa ka se ka baara fɛsɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o la magistrat belebele min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Samba Tamura ye Kiri ɲɛmaaya bɛ ale bolo a ko k'u ye ɲɔngirili kɛ kun min na Falai o ye yaasa u ka se ka maa lamɛn contrôleur général n'o ye Mali cakɛdaw contrôleur général ye sugu in sigira cogo di nominaliw kɛra cogo di sɛbɛnnu ni falenfalenw kɛra cogo di filanan fana na jɛkulu min bɛ yen n'o ye baarakɛyɔrɔ ye n'o ye paramufu ye Afrique du Sud kaw ka paramufu olu fana ɲiningara ka sɛbɛnci u ma yaasa cogoya min na Kiri ale bɛ se ka lakɔdɔnniya kɛ o de la Kiri daminɛnen ntɛnɛn tɛmɛnen min ye magistrat ba in ye n'o ye Samba Tamura ye a y'a yira Kiri kɔnɔna na ale ye wulikajɔ minnu kɛ baara ɲɔngirilen k'olu filɛ nin ye sɔrɔ ko dunkojuguya ni yuruguyurugu ko ta na sira fɛ ka sigana ta ka ɲɛsin paramutu yɛrɛ ma ale ye sɛbɛnci olu ma k'u k'a jaabi Kiri ɲɛmaa ko ale ma jaabi koyi ko sabula ale ye sɛbɛn min bila ka taa Afrique du Sud kaw fɛ yen jaabi foyi ma sɔrɔ o la a ko min ye contrôleur général ye n'o ye service public ta ye Samba Tamura ko o kɔni a y'o lamɛn a n'o ka kumaw ye tali kɛ min na o bugunatigɛ n'o sɛbɛn minnu kɛra n'a bɛ f'o ma ko procès verbal a y'o kuma ɲɔgɔnya in o da yira min ye sonaldonbaw la min bɛ maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛlen n'olu tɔgɔ la o la sa an ka sonaldonba belebele n'o ye Mamadu Bobo Jalo ye Falai ale ye kuma ta koyi a ko k'ale yɛrɛ dabali banna o ko Kiri ɲɛmaa bɛ se cogo di ka wuli ka nin waleya ninnu kɛ ka sɔrɔ ka na o sɛbɛnw yira olu la tan cogo la tan k'a ye sariya sɔsɔ min ye maître Mamadu Bobo Jalo ye Falai sonaldonnaba don dɛ n'i kɔni ka ko bɛ cybercriminalité la a ɲini dɛ o sɛbɛn a b'o dɔn dɛ o kelen
o y'a ka domaine ba di Maître Diallo a ko ko président ma ko k'ale jakalila sa o ko président yɛrɛ président tɔ e bɛ se cogo di ka lettre ci paramufu ma ka tɛmɛ cour suprême fɛ n'o ɲɛmaya bɛ Bamasa Sisoko bolo bi k'a sɔrɔ e ma tɛmɛ Mali yɛrɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw fɛ k'e bɛ fɛ cogo di k'olu k'e jaabi min ye Soldadonba in ye a ko hali papier dili olu yɛrɛ ma kɛnɛ ka yafala ye k'o tɛ ko kɛ cogo ye k'olu kan ka taa greffier de fɛ yen ko sariya bɛ baara kɛ cogo min na ko k'a kɛ ten o kɔfɛ ale min ye Mustafa Darabo ka Soldadonba ye a ko ko min ye paramufu ye ko b'an jaabi cogo di k'a ma taa n'a ye sariya sira fɛ k'u tɛ se k'an jaabi ko n'a kun y'a kɛ sariya sira ye o sariya sira ɲuman ye min ye fala ye k'a di an ka jamana ministre bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ko kun ka don valise diplomatique kɔnɔ k'an kunna jaabi sɔrɔ a la min ye Maître Diallo ye ale ni ntɛnɛn kɔfɛ Soldadonbaw n'o o ye maa nɔminɛlenw ye olu ka Soldadonbaw u wulila k'u jɔ kalayi fala ye kiiri k'a jalaki k'a yira k'a fɔ ko a ye waleya min kɛ nin ye nin ti bɛn o la sa kiiri ɲɛmaw olu ye a faamuya ko ye fala ye sɛbɛn minnu filɛ nin n'u y'o ta k'o di u ma u y'a yira sa ko olu t'a minɛ han k'a kɛcogo la o la kiiri ɲɔngirila ɛri 2 u segilen ka n'o kɔfɛ magistrat ba in n'o ye Sama Tamura ye fala ye a ko kiiri bɛ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na ko nka yan'o cɛ a b'a ɲini avocat fɛ ji bɛna tɛmɛ sira fɛ sariya ye min fɔ n'o ye greffier ye u fana ka taa sɛbɛn ta o fɛ yen o la kiiri ale na daminɛ bi nka sɛnɛgɔlandonbaw fala ye minnu bɛ yen n'o bɛ Bɛnba Keyita tɔgɔ la ani Sulemani Bama ni Mustafa Darabo ka taa se colonel Abdul Wahab Touré ma olu y'a laɲini ko k'u ka maaw ko ka liberté provisoire d'u ma ten sa ko sabula ko hakɛ min yɛrɛ fɔra n'o minɛli kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na n'o ye nɔminɛli kuru ko baara hukumu kɔnɔna ye ko waati tɛmɛna ka ban o laɲini min kɛra Samba ko ayi dɛ k'ale ti jɛ n'o ye k'u tɛ se ka labila a kɔni bɛ min f'u ye sɔnɔgɔya ko la fala ye don o don ni kiiri bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 6 o k'u sɔrɔ min ye école de gendarmerie la ni nɛgɛ kanɲɛ 6 y'u sɔrɔ yen u n'u ta k'u don mobili kɔnɔ ka na n'u ye u kana kiiri wa ni kiiri banna fana Sama Tamura ko fala ye o y'u labilalen u bɛ se ka t'u ka so don o don ko baara na se ka kɛ ten nka k'a fɔ ko liberté provisoire k'ale se k'o d'u ma nin waati in na kiiri ɲɔngirilaw kan n'Ala sɔnna ma bi sɔgɔmada in na baara a na daminɛ kura ye ni min bɔr'o la an n'o fana da maaw tulo kan. Ɲɔ Dr Suare ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn ninnu na se ka o sira ɲuman ta a sababu